Ambalmao ayaw bisimila ni bewa bambara kamali kura kunafunu wati silen au ka kunafunu la kuma babe na talike nunu de kan. Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka u ka sariya sinw yɛlɛma min dɔ bɛ tali kɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen ka bisimilali ka Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko laïcité. O hukumu kɔnɔna la alisilamɛ jɛkulu ka tɔn dɔ farala ɲɔgɔn kan ka wele bila alisilamɛw ma k'u kana sɔn ni hakilina in ma. Ka diinɛ kulu mun bɛ yen tubabukan na n'u k'a ma ko la Ligue malienne des imams et savants pour la solidarité islamique ko mun ye mɔgɔ ka se k'i sagola diinɛ kɛ jamana kɔnɔ ko o ka taga bɔ a la pepewu. Bi alamisa sɔgɔma Mali nɛgɛsira ye a ka baara ɲɛbila baaraw daminɛ ka kɔn u ka nɛgɛsira boli yɛrɛ ɲɛ. Nin y'a san caman ye mun kɔni ye terrain ye ale kɔni jɔra nka bi i ka dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 9 terrain ale wulila ka bɔ Bamako ka kunda Kayi kan mun kɔni ye kunnafoni ye u bɛ t'o di diɲɛ seleke naani musow tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a bɛ wele ko 8 mars o ɲɛnamayara kunu araba o kɔnɔna la bi Mali musow u ye welewele kan bila min kɛ min dɔ bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya ni siɲɔgɔnya ka Mali jamana kɔnɔna la an bɛn'o tɛntɛn ka se aw ma. Coronavirus bana kun ka kɛnɛya minisiriso ka kunu araba n'o bɛnna marisi kalo tile 8 san 2023 ma y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 33 ni mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 1 ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ ayaw bisimila. Ambalmao anga foli baw ye kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye bewa bambara ka Mali kura kunnafoni waati selen ye nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamako n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi ye alamisa ye marsi kalo tile 9 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 8 na VOA soba kɔnɔ Washington DC Mali kura kunnafoni n'a kunkun n'a ɲɛɲɛ ka tɛntɛn ka lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. Tarata don alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu dɔ ye wele bila Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka sariya kura tali ye min bɛ tali kɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen bisimilali ka Mali jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko laïcité ko sɔn kana kɛ o ma. Moribo Dambele VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Yɛlɛma min bɛ fɛ ka don jamana sigikan na ni o ye constitution ye ka laɲini ye yaasa faso jama ale bɛ se ka segi Mali marali fanga la cogoya min na. Mali ka jamana sigikan kura sariya ale kan ka bila jamanadenw ka foroba kalata kɔnɔ ni o kan ka kɛ marisi kalo tile 19 nka nin wagatinin na Mali fanga a ma kuma fosi fɔ n'a sɔrɔ nin fɔlen a bɛna se ka bɔ wagati min na mɔgɔ caman sigalen don a la. Laɲini ye o ye ka kalataw kɛ février kalo san 2024 mun bɛna laban ka fanga la segi faso jama ma. Jamana ka ni labɛn sigikan ni ale sɛbɛnfura dira Mali jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma Colonel Assimi Goïta kalo tɛmɛnen na ko ale kɔni sɔgɔlen don kosɛbɛ jamana ka jamanaya yɛrɛ la ani bɛɛ ka se k'i sagola diinɛ lawaleya jamana kɔnɔ. A yirala k'a fɔ ko yɛrɛsago diinɛ kɛli ko o tɛ dankari diinɛ ani mɔgɔw ka tabiyaw la. Sɛbɛnfura ka kuma la. Sɛbɛnfura y'a yira k'a fɔ ko a ka laɲini ye yaasa ka se ka adamadenya kɛli ɲɔgɔn fɛ ko kolo gɛlɛya mun kɔni sinsilen bɛ yafa kumaɲɔgɔnya ani ka koto ɲɔgɔn ta la. Nga Mali kɔnɔna la u ka diinɛ kulu mun bɛ yen tubabukan na n'u k'a ma ko la Ligue malienne des imams et savants pour la solidarité islamique ale ye weleweleda kɛ tarata don ko mun ye mɔgɔ ka se k'i sagola diinɛ kɛ jamana kɔnɔ ko o ka taga bɔ a la pepewu ani ko k'a falen ni tubabukan na a bɛ fɔ mun ma ko par un état multiconfessionnel. A ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin ko silamɛw bɛɛ ma k'u ka kala ta yaasa ka jamana ka ni sigikan kura in ko k'a kɔn a bɛ cogoya min na sisan. Ka kɛɲɛ ni sariya kura ye min bɛ fɛ ka bila Mali jamana ka sariya senba kɔnɔ ni o ye ka diinɛw bɛɛ lajɛlen damakɛ jamana kɔnɔ n'o ye laïcité ye. Bubakar Bokoum ni ale ye ɲininikɛla ye sɔrɔ ani kɛlɛko kun kan ka bɔ cakɛda la min bɛ wele ko Centre Sene ale fana ye hakili jagabɔ k'a kan Mohamed Touré ka kuma baranin na. K'a yira k'a fɔ laïcité peut-être que dɔw m'a faamu mais n'i y'a jateminɛ k'a fɔ an ka constitution bɛɛ la laïcité b'a kɔnɔ na dɔw ka wuli bi kurayala k'a to laïcité kun b'an ka constitution bɛɛ kɔnɔ ka wuli bi k'a fɔ k'u bɛ laïcité kɛlɛ a tɛ faamuya o b'a yira k'a fɔ politique sira wɛrɛ don kɛlɛ wɛrɛw don ni diinɛmɔgɔw tɔgɔ taara don a la k'a sɔrɔ diinɛ sira tɛ f'an k'o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a ka faamu diinɛ sira tɛ se ka kɛ ko ka laïcité bali. Parce que an b'a ye k'a fɔ an kuntigi Muhamad sallallahu alayhi wa sallam ale yɛrɛ jɛra n'a ye k'a fɔ ani kafiriw bɛ se ka jɛ ka baara dɔ kɛ bɛɛ b'i ka diinɛ kɛ i ta kɛcogo la e fana b'i ta kɛ i ta kɛcogo la donc si tɛ si bali k'a kɛ donc
laïcité in tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔrɔ ye k'a fɔ mali ye dugu ye mali ye jamana ye mun diinɛ fɛn fɛn ka di mun ye i be se k'i ka taabolo ta k'a sɔrɔ dɔ in ma dankari la eta jɔyɔrɔ y'o de ye eta tɛ silamɛ eta ye eta tɛ kafiri eta ye eta tɛ fɛn wɛrɛ ye eta ye bɛɛ de ta ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ye maliyɛn ye eta bɛ i ka bila la kuma in kɔrɔ b'o de nɔfɛ k'a fɔ eta tɛ fara maa si kan ka dɔ in kɛlɛ o de ye laïcité in kɔrɔ ye constitution kɔnɔna na kuma b'o o yɔrɔ de nɔfɛ an m'a ye yɔrɔ si diinɛ kɔnɔ taabolo kɔnɔ k'a fɔ ko o kɔnɛ n'o silamɛya fɛ a tɛ dankari silamɛya la a tɛ dankari an ka taabolo si la donc laïcité anw hakili la o tɛ fiɲɛ ye maintenant ni hakilina wɛrɛ mun bɛ diinɛ ɲɛma minnu wulilen don nin wagati in na u k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna an k'a faamu ka tugu nin diinɛtɔnw ka banikɔ ma barisabu u bɛ k'u kɔ don ni laɲini kura ma k'olu tɛna jɛn n'o ye f'a ka falen e ko don n'a nata na o tɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ wa jamana mara kɛcogo la barisabu n'i y'a lajɛ jatigɛ wale kɛlɛ min bɛ sen na ye o ma ban fɔlɔ ayiwa sɔrɔko fan fɛ dun ka fa fɛn caman de ye gɛlɛya min ɲɛsilen bɛ jamanadenw ma nka n'a fɔra ko diinɛko bɛna fara o kan e ko o tɛna kɛ haminanko ba ye wa pas que u ka don mɔgɔw n'u hakili cɛ n'u bɔra mais u ka droit don ka bɔ k'a fɔ k'u tɛ constitution in fɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye maliyɛn ye ni référendum kɛra c'est ton droit le plus absolu ka bɔ k'a fɔ n t'a fɛ n'i ka mɔgɔw votera contre aussi n'u sera ka jamanadenw labɔ k'a fɔ ko jamanadenw man ka sɔn constitution ma ni jamana fanba bɔra k'a fɔ k'u tɛ constitution in fɛ constitution tɛ passé a bɛ ta ka bila kɛrɛfɛ référendum yɛrɛ kɛkunba y'o de ye pour que jamana hakili fanba bɛ se ka i yɛrɛ ye constitution kɔnɔna na donc o fana y'u ka droit ye o mais ne hakili la o tɛ fiɲɛ ye minnu bɛ ka constitution sɛbɛn kafiridenw tɛ o silamɛdenw de don minnu fana bɛ ka constitution sɛbɛn ou bien ka laïcité ko kuma fɔ u tɛ diinɛ contre la o ne hakila maa caman bɛ ka kuma nin kuma in na olu tɛ a sɛbɛnbaw fana ni silamɛya cɛ donc an bɛɛ ye silamɛdenw ye an bɛɛ bɛ taabolo kelen in kɔnɔ mais jamana gestion ni diinɛ gestion tɛ fɛn kelen ye f'o fana ka faamuya maintenant n'u sera ka jamanadenw hakili la faamuya k'a fɔ olu tɛ fɛ nin ko in ka kɛ constitution yɛrɛ olu mago t'a la u t'a fɛ nin cogoya in kɔnɔna na ni vote kɛra n'u ka fan kɛra fan fanba ye a fɔra a banna. nin tun ye bubakar bokum ka laseliw ye mohamed ture ka kuma baranin na a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ bi alamisa mali nɛgɛsira ye a ka degeli baara boliliw ɲɛbila baaraw daminɛ ka kɔn u ka baaraw yɛrɛ dayɛlɛli ɲɛ mohamed daɲoko voa tɔgɔ la ka bɔ bamakɔ ale b'o kunnafoniw di nin y'a san caman ye mun kɔni ye terrain ye ale kɔni jɔra a yirala k'a fɔ laban in na k'a baaraw ko olu tun daminɛna fo maa caman kɔni tun ye i ka dɔn k'a fɔ u ka nimisi wasa ani u ka ɲaɲa ka o yira nka o kɔfɛ terrain jɔra nka bi i ka dɔn k'a fɔ marisi kalo tile 9 terrain ale wulila ka bɔ bamako ka kunda kayi kan mun kɔni ye kunnafoni ye u bɛ t'o di dugu ma terrain a bɛ tɛmɛ dugu minnu na Isa Jawara n'ale collectif Sauvons-les Rails o ɲama ye an ka ale lamɛn an nisɔndiyalen kɔni bɛ ka taa Kayi nin ye train bɔlen ye parce que bi m'an bila an bɛ ni train de nɔfɛ anw ka dugu sigilen don rayida de fɛ ni train tɛ foyi man ɲi an degunna yɛrɛ de fo k'a fɔ k'an degunna nin bɛ ka fiɲɛ min bɔ an senkɔrɔ bi an sewalenba de don alhamdulilayi ala kɛnɛ de b'a dɔn u bɔlen kɔ Bamako u y'u kunda dugu caman kan mun kɔni ye Jibril Toldo ye n'ale kɔni ye nin collectif in ale ka kumalasela ye ani Dudugɛ ye n'ale ye halisa nin collectif in o maa dɔ ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ u sera fan o fan fɛ maa caman de bɔra k'u kunbɛn k'u ka nisɔndiya ka u yira an ka u lamɛn u yɛrɛ ka kuma ko ni ko ɲagalibagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga n'a nunji ma faga daji b'a faga vraiment an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka a ko la ɲɛtaga halisa minnu b'a baara la ala k'u bɔ n'u ka baara la vraiment merci bien terrain kɔnɔ an bɛ ka taga Kayi donc an bɔra Bamako sɔgɔmada in na vers 8h45 maintenant vraiment délégation kɔni n y'a yɛrɛ la an jɔra yɔrɔ o yɔrɔ population bɔra population riveraine bɛ ka bɔ vraiment parce que terrain ko in ka di u ye parce que an tɛ foyi dɔn an bɛ terrain de dɔn terrain de ka identité Fanta Siabu Traoré n'ale fana ye nin collectif ma ye ale kɔni kankaramada kan o de bɛ ale bolo kɛrɛnkɛrɛnyala ka ɲɛsin kayikaw ani dugu minnu ni terrain bɛ tɛmɛ o fɛ i ka dɔn k'a fɔ o ko kɛcogo ka o yɛlɛma yaasa terrain min wulilen filɛ nin ye halisa ale ka mɛn sira la Fanta Siabu Traoré an ka ale lamɛn an bɛ terrain kɔnɔ an bɛ ka taa mission d'information et de sensibilisation na Kayi an bɛ ka taa an balima minnu bɛ terrain sira la
an bɛ ka t'u kunnafoni ani ka hakilina di u ma cogo mun na ni terrain bɛ wuli nin kɔfɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka responsabilité assumer habitude kolon minnu kun b'an na segin ka na k'a kan bilen parce que an k'a dɔn k'a fɔ ko anw minnu bɛ arayida la anw dugu 31 mun ni terrain bɛ tɛmɛ an ka dugu la anw de sigikun ye terrain ka tɛmɛli ye voilà ni terrain ma tɛmɛ anw de tɛ balo anw de ka dabalo sigilen don terrain tɛmɛli la cɛmancɛ fanga ɲɛmaw olu ka fɔla terrain wulili filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ o de ye ka taa kunnafoni di terrain bɛ tɛmɛ dugu mun na ani fo ka taa se Kayi mara la ka yira ka fɔ donna nataw la terrain ale bɛna ka baara daminɛ i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ cogo min na Mohamed Daɲuko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Diɲɛ seleke naani musow tɔgɔla don ni a bɛ wele ko 8 mars o ɲɛnamayara kunu araba diɲɛ fan bɛɛ ɲinan hukumu kɔnɔna la Mali musow ye hakili jagabɔ kɛ cogo min na bɛn lakana ani ka sigi ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se yafa ma olu bɛ se ka don ba la cogo min na Mali jamana kɔnɔna la VOA Bambara tɔgɔla Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. ɲinan 8 mars o ɲɛnamayala Bamakɔ balontan terrainba la n'o ye stade Modibo Keita ye ni minisiriso min ka baara ɲɛsilen don muso den ani denbaya sabatili kow ma o ka yamaruya ye ɲinan barodaku min tala Mali fɛ o de ye bɛn ni lakana adamadenya bɛɲɔgɔnya ani jamanadenw cɛla bɛnni Wadidi ye Fune Kulibali ni ale yɛrɛ ye a minisiriso kofɔlen ɲɛma ye a ka fɔla ko nin barodakun tali ma kɛ kunfɛ baara ye. Ɲinan thème international ni y'a jateminɛ talen bɛ ka ɲɛsin bɔlɔlɔ de ma musow yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ni bɔlɔlɔ ye cogoya min na ka nafa lase u ka sɔrɔdaw la ala y'a kɛ anw ta an ye thème wɛrɛ créé an yɛrɛ ye n'o ye thème national ye n'o ye Mali yɛrɛ ka thème ye k'a ta ka bɛn ni Mali yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔna na ni maa min y'a jateminɛ a bɛ san caman bɔ bi Mali donna kɛlɛ kɔnɔ Mali donna degun kɔnɔ Mali duw farala Mali kabilaw farala Mali siyaw kɛlɛla ni bɛɛ binna Mali kan bi an bɛ ala tanu ala ye o nɔgɔya an ye sigikafɔ bɛ ka kɛ ala ni Mali musow ka wuli ka jɔ parce que Mali musow de wuli k'u jɔ cɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko ka kɛlɛ dabila jamana k'o tɛ se ka yiriwa ni musolakaw sen t'a la Sangare Nana Kulibali k'a fɔ présidenti don parce que n'i y'a mɛn ko jamana musow de don Mali musow an ye fo 51 sigiyɔrɔma tan na awa n'i y'o jateminɛ n'i ko k'i bɛ ko kɛ o jamana kɔnɔ n'o musow sen t'o la a tɛ ɲɛnabɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko développement fana an musow sen b'a la musow ka bila u ka hakɛw kɔnɔ hali n'a sɔrɔ jamana marabagaw ye baara kɛ o siratigɛ la tɔba bɛ kɔ halisa Wadidi ye Fune Kulibali ka fɔla muso den ani denbaya ka minisiri don gɛlɛyaba bɛ Mali musow kan n'o ye VBG ye n'o ye kɛwale jugu ni lahalaw jugu minnu bɛ ta ka ɲɛsin musow ma bi Mali la aw b'a mɛn kuma bɛɛ daɲɔgɔn dɔ b'a a muso bɔnɛ a nin na ou bien a b'a muso bana ou bien baarakɛyɔrɔw yɛrɛ la i bɛ kumakan kolon kowale jugu a bɛ ta ka ɲɛsin musow ma o kɛlɛli kɔni an tɛ sɛgɛn o kɛlɛli la an bɛ nin kalo bɛɛ kɛ o kuma na an ka togodala musow n'olu mago bɛ intrants na c'est à dire sɛnɛkɛ siw la pour que u bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogoya min na ka dun ka fa sabati Mali kɔnɔna sabula maa o maa ni k'i bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya lawaleya sinsinbere fila don i ka sécurité ani ka dun ka fa n'o fila t'i bolo i bɛ fɛn o fɛn ɲini i ka jamana kɔnɔ a ka ca Ala fɛ a tɛ nɔgɔya i ye. Masikalo tile 8 o subantila diɲɛ seleke 4 tɔnba fɛ kabini san 1997 ani 97 waati ka kɛ tasibila bonyamasegi hakili jagabɔ ani damakasi don ye ka ɲɛsin musow ma walasa diɲɛ musolaka bɛɛ lajɛlen ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔ o b'a yira ko nin y'a san 46 ye bi 8 mars o bɛ ka ɲɛnamaya diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka an fɛ yan Mali kɔnɔ nin y'a san 29 ye Mali bɛ ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. An bɛ taa Tɔnbɔkutu mara la kabiri lawale la a jateminɛliw tun y'a yira k'a fɔ musow ka baara tun bɛnnen don k'u wasa don gaso la ni ka denbaya la hinɛ o y'a to muso caman tun bɛ u tun tɛ ye kɛnyɛrɛ ye ani forobacɛw la nka nin waati laban ninnu na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ muso caman de bɛ Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la minnu bɛ ka bɔ ka baaramisɛnnin wɛrɛw kɛ walasa ka se ka dɛmɛ don denbaya yɛrɛ ma o kama bi VOA ka lasigiden min n'o bɛ Tɔnbɔkutu mara la Maimuna Moro ale wulila ka se a muso cɛsirilen dɔw ma a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Nga bi yɛlɛmali bɛ ka denbaya ladon nga bi yɛlɛmali bɛ ka don kow la Fatuma Ture ye muso baarakɛla ye a b'o kun fɔ an ɲɛna a kɛra ka taa k'olu don ba la walasa ka dɔ bɔ baarabaliya la Mali kɔnɔ ani Tɔnbɔkutu mara la Asan Traore y'o ɲɛmaa ye FSJ ye
wari dɔ de bilalen ye comme fond d'appui ka denmisɛnninw dɛmɛ jeunesse pour que u ka se ka bɔ chômage la k'u dɛmɛ u ka kɛnyɛrɛye baara dɔw boloda u yɛrɛ ye min bɛ se k'u dɛmɛ u ka se ka u ka siniɲɛsigi fasɛge bi di mɔgɔw ma minnu si dan bi se fo san 30 n'i tɛmɛn'o kan i t'a sɔrɔ mais musow ka cas la u ye musow ta se fo san 35 ma donc o ye musow ka o cas particulier kɛra musow ye parce que on a vu que surtout Tombouctou zone na muso minnu bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ ye denmisɛnninw tɛ mɔgɔ minnu si kɔrɔbayara ka se niveau dɔ la olu de bɛ se ka décision ta u yɛrɛ ye ka baara kɛ et an y'a remarqué a bɛ sɔrɔ muso furusalenw ye ou bien muso minnu b'u kelen na u n'u denw don donc olu de ka doni ka girin olu de b'a ɲini ka dɔ k'u yɛrɛ ye fɛn tɛ f'u ma société kɔnɔ muso minnu y'a ta a bɛɛ b'a la ka se ka u ka entreprise bila baara bi ka ɲɛ. Asan Traoré ka fɔra kabi projet ni nana Tombouctou mara la a ye muso 35 bɔɲɔngo de dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ ta. Nin kun ye Maimuna Moro Kane ka bɔ Tombouctou, VOA Bambara. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma hali bi k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Ɲorodi Sahel. Yuwaru o ye radio dunia ye 101.2 ni waati in na Abijankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu Burkina Faso jamana faaba olu b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan an ka bɔlɔlɔ sira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ni waati in na ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔna la Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Nanzarala tɔnba n'o ye Union Européenne ye olu ka bolofara min sigilen don u ka mara kɔnɔna ko ɲɛnabɔ kunna o ɲɛmɔgɔ n'o ye Hilva Johansson ye ale ye a ka jɔrɔna yira ka kɛ ni Tunisie jamanatigi Kais Saied ka laseli ye min kɛra ka taa farafina subsaharien jamanadenw ma a y'a yira o sen kelen fɛ k'a fɔ ko n'a ta o ta Union Européenne kɔni bɛna a jija n'a ka wulikajɔ baaraw ye hali bi ka baara kɛ ni Tunisie jamana ye farafina den minnu ni olu bi tɛmɛ Tunisie jamana fɛ k'u kunda Europe gunkana kan u ka se ka bali min kɛra ka kunnafoni di dɔ ye ka lase. Faransi jamana ye welewele bila bi alamisa ka taa Congo RDC jamana ma cogo min na kɛlɛ bɛ se ka dabila u ka jamana kɔnɔ cogo min na n'a bɛ wele nanzarakan na ko cessez-le-feu o senfɛ a yirala k'a fɔ ko kabiri taratadon kɛlɛ tun ka kan ka lajɔ Congo RDC jamana kɔnɔna la o wulikajɔ hakilina baara minnu bɛ sen na walasa kɛlɛ ka se ka ban Congo jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛlɛban ɲɛmɔgɔya bilalen don Uganda jamana bolo olu y'a lase k'a fɔ ko fɛn min ye u ka hakilinaw ye olu tun taara kabiri marisi kalo tile 3 Luanda walasa kumaɲɔgɔnya sinsinlen min laɲini kɛra farafina tɔnba Union Européenne fɛ u ka se ka jiji ka kɛlɛ dalafaga ka bɔ Congo o jamana kan. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan a yirala fɛnɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min ni o tun sigilen don ka taa u ka jamanatigi kɔrɔ Roch Kabore ma k'a fɔ ko a tɔgɔ yera yuruguyurugu ko dɔ la nafuruku fan fɛ min bɛ taa sefa wari miliyɔn 695 ɲɔgɔn ma wa fɛn min ye a ka wasabulon ta ye o waati la o taara jɔ sefa wari miliyari 13 la o sɛgɛsɛgɛli baaraw senfɛ kunnafoni laban minnu binna walasa an ka se k'o ɲɛdɔn VOA ka lasigiden Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw di.
Burkina Faso cikɛda min labila n'o ka se ka yuruku ko ani surafɛnimo ko kɛlɛ n'an ko autorité de contrôle de l'état ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa foroba cikɛda sabara min ye fanga ɲɛma ka daga ye premier ministère ye jamanatigi ka so président du faso ani lasigidenw ka bonba n'an ko assemblée nationale nin cikɛda nin ka daga ɲɛma Philippe Naon ale ye lasili dɔ kɛ bi sɔgɔmada nin na min kɔnɔ a y'a yira ko wari dɔw si tununa nin cikɛda saba ninnu kɔnɔ minnu dumuni ko dagani tɛ ni sɛgɛsɛgɛli ninnu minnu kɛra filancɛra ka ta san 2018 fo ka taa bila san 2021 na o y'a yira ko fanga ɲɛma ka daga n'an ko président du faso ko kurutu minnu kɛra o yɔrɔ la o bɛ taa se miliyɔn hakɛ 695 ma kamasɔrɔ jamanatigi o tun ye Rochmark Christian Kabore ye. Philippe Naon ko nin wari tununnen nin bɛ lafɛn caman kan i n'a fɔ essence wari n'an ko frais de carburant ani dugudagalenw ka sara n'an ko frais de mission min ye fanga ɲɛma ka daga ye n'an ko premier ministère ye a yira ko jalaki taara la miliyari 1 miliyɔn 953 ko o bɔra baarakɛden dɔw yɛrɛ ka baara ɲagamini de kɔnɔ. Yɔrɔ min na yɛrɛ foroba nafolo dumuna a ɲama i n'a fɔ olu yɛrɛ ta wari o ye wasaden bulonba ye n'an ko assemblée nationale o yɔrɔ la wari min tununa o bɛ taa se miliyari 13 miliyɔn 616 ɲɔgɔnna ma. Nin jalaki nin taara lase Balasa Kandele ma n'ale tun ye wasaden bulon ɲɛmaa ye. Ale n'a ka wasaden bulon tɔɲɔgɔn u ka kurutu taara la dugutaga saraw de kan n'an ko frais de mission ani olu tun ye juru min ta ka se ka u ka bolimafɛnw san. O tɛmɛnin kɔ a yira fana ko olu ye baarakɛminɛn caman de san minnu ma tɛmɛ sariya sira kan. Autorité de contrôle de l'état daga ɲɛma ka fɔta ra a yira ko dibi kɔnɔ maa dɔw tun ye olu lasiranya ko fo ka taa se saya bagabagaliw ma. Philippe Naon ko olu ka baara banni kɔ olu bɛ nin gafe ninnu lase jamanatigi ma ani fanga ɲɛma ma. Nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Ukraine jamana kan a yirala k'a fɔ Rusi jamana ka kɛlɛ kɔni o gannen don Ukraine jamana kan ni waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min n'a bɛ wele ko Bakhmut. Waati laban kunnafoniw Senumu Keyita ale b'olu lase. Nin y'a kalo 6 ye dankarikɛla Bakhmut la Rusi jamana fɛ. Ukraine ɲɛmɔgɔw ye lahidu di k'u bɛna Bakhmut la ka na ni kunɲɔgɔn fɛnɛ kɔnɔ nka kɔlɔsilikɛla caman y'a jira ko farati bɛna bonya kosɛbɛ wa fɛnɛ a bɛna nafolo caman bɔ Ukraine jamana kun. Rusi jamana ka kɛnyɛrɛ ye kɛlɛkɛbolo mun bɛ Ukraine jamana kɔnɔ n'o tɔgɔ ye ko Wagner olu de kɛra kalakisɛw ye minnu filila dugu ni minɛli la. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ye Bakhmut dugudenw fo ani fɛnɛ k'a fɔ ko Bakhmut kɛlɛkɛcɛw de ye Rusila dangarilikɛlaw caman faga. Rusila lakana ministri Sergei Shoigu ko Bakhmut minɛli Rusila fɛ ko bɛna to Rusila ka dangarili cɛwara kosɛbɛ ni marayɔrɔ nin na. Evgeny Prigozhin Rusila nafolotigi bani ni Wagner y'ale de ta ye. Y'a lase k'ale ka kɛlɛkɛcɛw tun bɛ ka Ukraine jamana ka sɔrɔdasi jamakulu jolenbaw silatunu Bakhmut ni ka se k'u bali ka dangariligɛrɛw boloda. Ne b'a lamɛn kosɛbɛ internet kan n b'a lamɛn comment dirais-je a ka radio partenaire kan i n'a fɔ ka radio rural n ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima galon b'a la ou bien walima autorité y'a contesté. Ka kɛ ni diɲɛ seleke naani musow tɔgɔladon ɲɛnamayali ye Ameriki jamanatigi furumuso Jill Biden ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa muso jɛkulu camanw ma minnu bɔra jamana 12 ɲɔgɔn kan. Senumu Keyita. We need more men who are willing to listen and act. Madame Biden y'a laɲini cɛw fɛnɛ fɛ k'u ka kɛ musow jɛɲɔgɔn ye ani fɛnɛ k'u senkɔrɔma tintin u ka baara bolodalenw na. Madame Biden kumana Ameriki masakɛya so la n'o ye Maison Blanche ye. We need more men to hold each other accountable when their sisters are being hurt or left behind. Jamana 11 musow ye jɔnjɔn sɔrɔ. Jɔnjɔn min bɛ duniya musow ka cɛsiri kofɔ. Olu la Ukraine dɔgɔtɔrɔmuso dɔ b'a la minnu ye jaw ta ja minnu na ale n'a baaraɲɔgɔnw tun bɛ ka banabagatɔw kisi Mariupol dugu kɛlɛ senfɛ Ukraine jamana kɔnɔ. O kɔfɛ musow ni denmisɛnnin minnu fɛnɛ taamana Iran jamana kan.
olu ye jɔnjɔn sɔrɔ mun tɔgɔ dara Madeleine Albright la n'ale tun ye Ameriki ka kɔkanko minisiri ye n'ale fatura Madame Biden ni Anthony Blinken Ameriki jamana kɔkanko minisiri ye jɔnjɔn don mɔgɔ 11 bolo minnu bɔra Afghanistan, Argentine, Centrafrique, Costa Rica, Éthiopie, Jordanie, Kazakhstan, Malaisie, Mongolie, Pologne and Ukraine jamanaw kan. Equal and all people are free. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen file au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mori wau nakama dogo nyana nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi sigilen file inakama dogo nyana. Sisan an bena Shaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. An bɛ taa Dakar Senegali jamana kan basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndan dɔ bɛna daminɛ ye sibiri nata marisi kalo in tile 11 san 2013 ka kuncɛ marisi kalo in tile 22 san 2013 a ɲɔgɔndan tɔgɔ conférence du Sahara Stade malien de Bamako cɛlakaw bɛna ni yɔrɔ ta a ɲɔgɔndan na kari nata marisi kalo in tile 12 Stade malien de Bamako b'a ka ɲɔgɔndan kun fɔlɔ tan Stade malien de Bamako ni Tunisie US Monastir de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan conférence du Sahara farafina ɲɔgɔndan do ɲɛbila do basket kunda o tɔgɔ Basketball African League n'a bɛ wele BAL o ɲina san 2013 ta bɛ tan Kigali Rwanda jamana kan mɛ kalo nata la Mali Basket Fédération ɲɛmayaso la Mamadu Bubeli Konate ka baara ɲɛsin bɛ musaka ko ma a y'a yira ko fédération ka dɛmɛ bɛ nale ni Stade malien de Bamako sera ka ye BAL phase finale la an kɔni b'a ɲini Stade ka qualifier o bɛ poule mun na o ni champion titre bɛ poule kelen na ani équipe baw b'a la mais u yɛrɛ ye recrutement mun kɛ ani équipe mun bolo u bɛ se k'u yɛrɛ qualifier fédération kɔni y'a yira o la ni Stade qualifiera BAL la fédération bɛna dɛmɛ lase u ma n'Ala sɔnna. Yan'o ka qualifier dun aw ma fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan. Non sani u ka taa an ma fɛɛrɛ sigi sen kan an y'u dɛmɛ papier ko la licence BAL ye fɛn kura de ye mun bilala sen kan hali NBA BAL bɛ wari mun c'u ma a tɛ don fédération kun a bɛ taa plus de 50 millions na a tɛ tɛmɛ fédération ka sira fɛ an y'a ɲini BAL mɔgɔ fɔ ka a virer Stade yɛrɛ ka compte la directement Stade c'est vrai qu'on bɛna taa Mali de représenter mais fédération tɛ se ka a sen don a la tant qu'on ma qualifié BAL fana bɛ k'a yira ko club kan k'u yɛrɛ organiser ka fara Stade malien de Bamako kan conférence du Sahara kɛnɛ kan Nigeria Kwara Falcons bɛ yen Abidjan Basketball Club bɛ yen Tunisie US Monastir bɛ yen BAL tɛmɛnen na ale de kɛra ŋana ye ka fara AS Douane kan ka bɔ Senegal ani Rwanda Energy Group olu bɛɛ bɛna ye kɛnɛ in kan ni conférence du Sahara kun cɛra BAL ɲɛbila ɲɔgɔndan wɛrɛ bɛ yen Caire Égypte jamana kan conférence du Nil ko don avril kalo nata tile 21 ka kun cɛ mɛ kalo tile 6 farafinagun club 6 fana wɛrɛw bɛna ye o kɛnɛ kan BAL sigira sen kan 2020 san FIBA ni NBA ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ BAL bɛ farafinagun club cɛlakaw de kofɔ ŋanaw ko don VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ne de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw la min labɛnna Sinimu Keyita ani Seko ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ jo bolo jamukan na sera Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw k'an bɛn.